ya bila ko mina ko ala ko na la association anga be mayala ako da horakana do kuna da mate woni nyo se abada kuna da mate woni nyo se da horakana ambela dile ka ko nyo ni anga be ko kilina anga kuna da mate na lagla o de kama ulu ka sirika o ye kelenya ko be ko anga nyonde na ko be ko anga ku nyo ko fe ibi tala mbunya ndi tala mfana kambunya asosiasi anga be mayala akadina wote la moere we Aliubadra Haidara Loye Seri Guzman Madan Haidara Ali Dinge Aliubadra Haidara Tusu Oluka ko okundigia man konala okunala Tamiye komite ni osile do ko imani koro onyamoya no bi tramani ko be dalla ka uru ka praman de dali na wa ko imani dara uru yi tikenagaya ni ko ke uya fanaka lancement odoi elene mi mse ka to apora aga be mayala ni ko fole do sika ko itala tieko ka sababu yake do so bala ko yamina sufi ulu ba ko Tuko ya kile mefana ay wakasite mwere ubala utula reke ubala islam ubala bela dilele dobe akosana ni miseka agato chiela ni ni nyuna na nyera fana be baina ni gramve mbeto ya ngena nyera fana pitu ngo imbeto ya ngena ukona la ngena wele bla gon hola mi ne ale tutere Jadi utara debau nobe, dodo tinjan kita nuai sior di bawah maluma, tinjan kita nuai sior di bawah. Ko jateminɛ walasa sisan kɔni an b'a daminɛ ni sigiyɔrɔ ko sabatila programme bɛ na kɛ cogoya min na an bɛ o ɲɛfɔ dugutigi ale ka nɔnabila min bɛ yan o bɛ mɔgɔw bisimila o kɔfɛ fɛn min ye ko labɛnnaw olu ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Sufi Madu ye ale fana bɛ dakuruɲa fila di o kɔfɛ fɛn min ye bureau national la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bɛn maaya la olu fana ka nɔbila min bɛ yan nɔ Saka Kulubali ka fara Namori Jara kan olu fana bɛ daɲɛ bila di an ma kɛnɛ denbaya o bɛ mɔgɔ min bolo o ye Seya Mangara ye Bako Jikɔrɔni
Jika tasi femi aywa adima ya obe mwami bulu eba kontrauri nimbela ile ko femi atia maiga lui kene jema ya bi mwami bulu nipana bela ile ko fetu hini ni ui azeme bare konna la ko semenui di dakai anne ma ui tasi pi woroi mana mau ita si pina ni mo me ba pe ka mi wa ta pana kula me no ulu bi da pe awa pro ulu buli jere je ulu ba o pana be ke na yo ko na la ya ni o ye mo ma mali espoir ulu ka no na bla me be ya o ye ba ko kar pai mo ma mali espoir o ka nya ba ba ele o ye agi o ye tambele ale me ko se ko ulu be ya ni ga ta se Jemejek ulu fana bela jerelima na ko na ngo mo me ni ale na ngo ni fo anye bi kanya na je ale tutere takati gona ye la ulu ba aba awulu ma tuwa me na be ko duru la ba awulu mo tuwa kile na kena jana ga ode ka tuwa bela jili we ma ba ka ulu ka kishikono ye amuna ndo macha atemuna bela amuna wati ulu fana kerengere ndo ngana nguna ni na ye ba do ko fe do nguna ni la Wise wata we ni bela jile ko alema ko se wani ay tegere ko fo se wa ko gene ko na la yambi Kami kami o tu soba anaka to se do ulu se kene ko na la bare kene no dulu e bi ulu bulu bare ambe fe mi ko mi le o de ko na la yambi o ko fe kila ti ulu bia Boto aneka tilamo ulu bekena konala la dana dole tilamo bela jilebe akafa sufu ka moru ulu fana be no Lu pada haira ay adabo mi kama wodi ni bela jile ka sika kuni nyonye mado abilladla wotobe de fana la amme kuni nyonye ni juwala fota aywa akusa batia sabati lego ka bawati mina ngono ho be damene plumi konala la ndame kola ikama ya bidla Doso kene difle. Plum ni fana korona la imadala tani daya abana. Noke somo sama obli kuino bitaso. Sira di kerengene ala nega beni ama ulu masiri utaba ulu fana ka sanji ama usali di kalau mo ani kili kunungu ankili na ula. Ulu masih tahu kubela di lefumi nunu fana tura faso kuma bolila association anga be mayala wala ulasi sanni tuti kan nobla mebe ambe wele di alima ale bina abe mo bismillah Sufi madu Traore kale fana kala be apana beta punya fulani saka kule bali nasional la apana beta punya fuladama saya mangara devado apana beta punya fulani ama Bakor Traore marendo da punya fulababulu president Noe zaman Bengali da punya fulabe apana bulu Lawan ko au da so ame ada mele duti ale kan dobla Orang será de kena kaya, karena boleh buat bela jelinya. Pun masih ada hela ni buat bela. Hanya bela jelinya. Nuang boleh kena kaya. Sampai kena ni kaya, banyak kena tu, kurata kena tu. Yang dia magang gaya, anda alai magang. Jemaah dalam dia yoro, anda ni minum flow, salah ini mungkin. Ada sama ni yang ada kujunya macam.
aw bɔra ka na kɛnɛ min kan yan bi a diyara an ɲɛ bi a diyara an ɲɛ sini a ko ɲɛna an ma aw ni ce an ye mɔgɔ ɲuman ya yala bi an y'a ɲini aw fɛ aw bɔra ka so hɛrɛ min b'a bɛɛ kɔnɔ cogo min na ala ka fɛn ɲuman sigi ka taa ka so cogo kelen na ala ka diɲɛ kɔnɔna na dugutigi tɔgɔ la n'o ye Bajan Jalo a n'an ka dugutigiba tɔgɔ la n'o ye Sodika ani mɛri ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ nin kan yan a bɛɛ ka bonya bɛ kɛnɛ nin kan yan anw nan'u ka jɔyɔrɔ fa kɛnɛ nin kan yan ani Daramani Bangali ani Badara u bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ nin kan yan olu de ye kɛnɛ nin denfaw n'a fɛn bɛɛ alihamudulilayi ani Bakuro u bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ nin kan yan an kɔni ala ye dugu kalifa Bajan Jalo la bi a ma yan sɔrɔ anw nana a pilasi de la an sago ala sago bonya min b'an fɛ ka fɔ jama kɛnɛ n'o ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an bɛ kɔni mara bɛɛ lajɛlen fo a bɛ foli kɛ ni hɛrɛ baasi ye ayiwa dugutigi ka foli o kɔfɛ Sherifla TV mɔgɔw an bɛ u fo yɛrɛ de kɛnɛ kɔnɔna la yan page fɛn fɛn bɛ yan nɔ ŋana media ni ka taa se ayiwa jigiya bulon mɔgɔw ma jigiya bulon o ye yɛrɛjɛkuluba fana ye min ka baara bɛnnen don donsoŋɔni fɔ ka don ba la ni ka sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ayiwa culture yɛrɛ u bɛ se ka sankɔrɔ cogo min na bari diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bi ka diɲɛ taga bɛ a ka culture de la o kɔrɔ ye ko n'i y'i ta to i ka tugu mɔgɔ min ta nɔfɛ i bɛ to fo la o i tigi yɛrɛ y'i ti maa wɛrɛ sɔrɔ o kumana fɛn min ye ayiwa n'an bɔra yen an bɛna wele bila Sufi Madu yɛrɛ ma Sufi Madu Tarawele n bɛ ale yɛrɛ ye ko lamɛnna olu ka ɲɛmaa ye dakuruɲɛ fila min bɛ ale yɛrɛ fana bolo a bɛna o di an ma an ko ten an bɛ association an ka bɛn maaya la ni ale ko ko kelenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ayiwa an ka kun ni ɲɔgɔn ye n'o ye unité solidarité laïcité bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ yan chrétien bɛ yan silamɛ bɛ yan Sufi bɛ yan bɛɛ lajɛlen o kumana an bɛna dakuruɲɛ fila di Sufi Madu ma ale bɛ ayiwa o lase. O kɔfɛ fɛn min ye ayiwa an ka bɛn maaya la a ka bɛn ma olu yɛrɛ fana ka bureau national la Saka Kulibali ale fana bɛna taa kuruɲa fila di mɔgɔ ma Sufi Madu. Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum jamaatul muslimin. Aniko, agasu aniko. Hallelujah. O kɔfɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ala min sɔnna ka an tile an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka su wɛrɛ d'an ni an baliya alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ nana i bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka se yan nɔ i nana hɛrɛ la Ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye hɛrɛ la a ka so. An y'a dabɔ kulo min kama yarabi Ala ka kulo in kɛ kulo ye kulo min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa diɲɛ ani lahara. O kɔfɛ koɲumanden tɔgɔ la association an ka bɛn maaya la min sigilen don koɲumanden ni o président ye Koɲumani Dara ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ faamu cogo min na Soma Dara olu ka comité ka lancement de don an bɛ foli kɛ Soma Dara la dan tɛ foli min na o kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fo diɲɛ fɛn bɛɛ n'a sababu don an ka bɛn maaya la hakili la an ka jamana in kabi bi tɛ bɛn ni kelenya de bɛ yan nɔ. Mais ko bɛ yen ni a bɛ ɲagami
sababu jugu dɔ de bɛ don a la k'a ɲagami wa n'a ko k'a bɛ ɲɛnabɔ fɛnɛ ala bɛ sababu ɲuman dɔ de ci a ka ɲɛnabɔ Seydi Sherif ale Badara Usman Haidara ala ye ale de kɛ sababu ɲuman ye ka nin association ba in k'a sigi sen kan ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a yira bɛɛ la ale ta tɛ ale somɔgɔw ta tɛ ale ka dugu ta tɛ ale ka dugu ta tɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de ta don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele ko an ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn mɔgɔya la sabula n'i ko k'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ni mɔgɔya tɛ a la a tɛ se ka taa hali n'a taara a taacogo tɛ ɲa ni bɛn ni gɛlɛya tɛ fɛn o fɛn kɔnɔ siga foyi t'a la hali ni a ɲɛna a tɛ kɛ ka ɲa n'o y'a sɔrɔ kabi su kora ko an bɛ yan nɔ de ko dɔ de bɛ ka dɔ bugɔ min bɛ ka bugɔli kɛ ni o ma taa min bɛ ka bugɔ o bɛ taa mɛ halisa n'i y'an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye bɛn ni kɛnɛya de ye an ka siritigɛ an tɛ sɛgɛn a foli la an tɛ saliya a foli la a ye baara min kalifa an na an ye layidu de di a ma ko baara in an b'a sama ka se a seyɔrɔ la fo an ka ninakili laban ko an bɛna an bolo di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an tɛna diinɛ mɔgɔ si ka diinɛ ko ɲɛɲini an tɛna mɔgɔ si ka tagabolo ko ɲɛɲini an ka ɲɛɲini an n'an ka wulikajɔ bɛ fɛn min kan o ye an ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn cogo min na an y'o layidu min di a ma hakili la an bɛ o layidu in an bɛ o sira kan Koɲumani Dara an b'a ale bɛ ka lasema kɛnɛ kan ale ye o siraw caman yira an na sabula Dara bɛɛ b'a dɔn ni a bɔra la sun na ma o fɔ sun na hali bi a ye boli de sɔn wa o y'ale ka tagabolo de ye o y'ale ka danaya de ye o y'ale ka ɲɛsifan de ye mɛ Dara ka vice président min b'a ka kow ɲɛnabɔ ale da tɛ minnu na min da bɛ don o la o fɛnɛ o ye ne Sufi Madu ye ne hakili la mɔgɔw bɛ ne fɛnɛ ka tagabolo dɔn ne t'a dɔn boli bɛ sɔn cogo min na o bureau kelen in kɔnɔna na chrétien bɛ Dara ka bureau kɔnɔna na min t'a dɔn boli bɛ sɔn cogo min na ale fɛnɛ ala y'ale ɲɛsin fan bɛɛ église ma o mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in labɛn sirifuw la hɔrɔnma na ani sirifuw barika bamananw ko ten ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ Sufi Madu de bɛ kɛnɛ kan fɛn bɛɛ ye latigɛ ala y'a latigɛ ka mɛgoro di ale de ma mɛ kumabagaw caman bɛ yan sabula ne kelen tɛ ne ka dɔgɔ nin ko in kɔnɔ ne ni denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛ dɔw de jɛra ka nin baara in kɛ k'a sama ka se bi ma Zigiri Dini Sanɔgɔ bɛ o la Buwa Mariko bɛ o la Musa Cɛkan bɛ o la Mamadu Jara bɛ o la Mamadu Marega bɛ o la olu de sɔnna ka tugu ne na ka fara ne kan ka degun ni ɲani sugu bɛɛ ta an ka nin ko in sama ka se nin yɔrɔ in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka Sufi bɛɛ lajɛlen fo nin dakuruyan kelen folilen tun bɛ ne fɛ ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka se jama bɛɛ lajɛlen ma ka se sirifila bɛɛ lajɛlen ma a ka bɛn bere bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin ye ne ka folikan ye ka se bɛɛ lajɛlen ma ko n bolo bɛ an kɔ bɛɛ ye k'an bɛ dugawu ɲini an ka sirifuw fɛ ka dugawu ɲini an ka mɔgɔbaw fɛ an ka donsɔgɔ bɛ kɛnɛ kan k'an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka dugawu ɲini dugutigiw fɛ k'u ka dugawu kɛ an ye an ka bɛn maaya la yen halisa diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a ka yafa sɔli Ala rasuli. Et comme on voit tout le monde a perdu bien, chrétien on va fouiller pour alléluia, alchinama on va fouiller pour salam alaikum, tout le monde on va fouiller pour le ko ou dans so, avec la capote pour le ko pelishu. Ola abe wele bla jona bi national ale mohoma abe make minute saba bonya we shaka kulwali abe wele dale ma minute saba fla wala sanga punyo ko be jona bari ngon fo be tamne makadi nga mau ba fɛ ka seguba mankan mɛn so an bɛ wele bila Saka Kulubali a ye Saka Kulubali tɛ sɔn ka na yan ka ne to yan Kulubali ka ne k'a bɛ mini ɔ y'a fɔ
an bɛ kuma daminɛ ni assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alléluia. Alléluia. Adam Soronico. Ne tɔgɔ ye Saba Kulubali, ne ye bureau national président. On va y aller, on va représenter et on représente tout l'ensemble du bureau national. Ça, donc, on a savoir fo fɔlɔ n'o y'an ka président d'honneur ye. Nin ko in bɛ bɔra ale yɔrɔ. Ko maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ, bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ. Siyako tɛ a la, diinɛ t'a la, bɔyɔrɔ t'a la, bonya ni janya yɛrɛ t'a la. Donc an kɔni bolo kɔni a exemple dɔ de filɛ. Nin kɛnɛ kan yan kerecɛnw bɛ yan, ladamɔgɔw bɛ yan, silamɛw bɛ yan. O tuma na an b'a fɔ an ka président ma k'a sababu ɲuman. Ala ka sara. O kɔfɛ an b'an ka ko ɲuman ni président an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn parce que association an ka bɛn maaya la sigi la nin y'a san kelen ni dɔɔnin ye mais ni ɲɔgɔn kɛnɛ exemplaire ɲɔgɔn ma sigi a kɔnɔ fɔlɔ ça c'est très salutaire an b'a fo an b'a ka bureauden bɛɛ lajɛlen fo kobaw kɛra association kɔnɔ mais nin y'a la belebeleba dɔ ye. An ka ladamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ani diinɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ka association ka événement fêter nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. O tuma na an ka foli bɛ ko ɲuman na bureauden bɛɛ lajɛlen ye ani Bamakɔ kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ an ka bureauden bɛ Mali fan o fan bugudaw la villagew la dugubaw kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna k'a fɔ tɔn in kɔni ayiwa ko de daminɛnen filɛ dɛ an ka taa dɔrɔn ka tila ka weleweleda kɛ. Ka tila ka weleweleda kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye siyako tɛ a la nin tɔn in ye maliyɛnw ta de mɔgɔ mɔgɔ n'i ko adamadenya ɲuman baroko ɲuman ala ka tabakolo kɔrɔ tɔn y'i ta de o tɛmɛnen kɔfɛ an ka président dɔ n'o y'an ɲɛmɔgɔ ye a bɛ déplacement la an b'a ɲini aw fɛ a ka jɛ an ka dugawu k'a ye yarabi a ka taama ala ka segin a ɲuman segin an cɛla. Ni ala sɔnna ma nin dakuruya fila de tun b'a fɛ ka fɔ bureau national tɔgɔ la an ka seya tɔgɔ la wassalamu alaikum. Merci beaucoup Kulubali. Ayi bureau in kɔni kɔnɔna a faamulen bɛ Kulubali la aw bɛ fɛn min na kaban. O la hali bi an bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ ko festival Donsongonin min ni a bɛ kɛ Jigiya-Bulo fɛ san o san marisi kalo ale tile 16 tile 17 ani a tile 18 ayiwa a bɛ an labɛn ka bɛn ni o ye palais de la culture Amadu Abateba o kɛnɛba o sanfɛ. An bɛna wele bila sisan Bakɔrɔ Tarawele Bakɔrɔ Tarawele Seya Mangara. Des fois ne o ye Seya Mangara ye an bɛna wele bila ale ma ale fana bɛna dakuruɲa bila di an ma. Kumatigiw an bɛ miniti 2 n'a jɛnna a kana tɛmɛ miniti 3 kan. Su ala ka sama tile nɔfɛ. Des fois an bɛ wele bila ale ma n'o ye Seya Mangara ye k'a fɔ fo ba ko Jikɔrɔni fo ba ko Jikɔrɔni. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ye fo ba ko Jikɔrɔni. Seya Mangara k'ale ko k'a dan sɔgɔ. Ele ta ele bone karamɔgɔ su ka dugu an ye karamɔgɔ ɲɛnamaw ka dugu an ye namaw ka dugu an ye kɔmɔw ka dugu an ye kɔrɔbɔrɔ ni sanna ka dugu an ye damaw ka dugu an ye. N bɛ kerecɛnw fo matigi Yesu ka dugu an ye an baden Mamadu Dinɛ mɔgɔw aw salamu aleykum. An bɛ kɛnɛ min ka bin n ka foli bɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an fa n'an ba n'an kɔrɔ n'an balimamuso n'an mɔkɛ n'an muso. N bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bolofiden bɛɛ fo n bɛ farafiden bɛɛ fo. Maïdara n'a kɔ fo k'a n'a denw fo minnu fana taara ni ala ka wele sɔrɔ ma ala ka saya k'o ɲuman lafiya. An minnu bɛ kɛnɛ in kan ala k'an ɲɛ yan. An bɛ ala deli nin de la Badara min yɛrɛ bɛ kɔfɛ n'a foli bɛ Aïdara ka du bi a ye fɛn dɔ de ɲini a ma ɲini a ka du de a y'a ɲini n'a de n'a denw fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo bɔ an bɛ ɲɔgɔn fara yan nɔ. Mais pour Bama, ale de y'a yira k'a kɛ kelen kɔsa tɔn tɛ jamana in kɔnɔ a diinɛ tɛ min ka kɔni donso la yɛrɛ dugu tɛ donso ma min tun fɛ tɔn min kala la silamɛya nalen u ko donso ma donso ye dugu sigi a b'a fɔ i sigi i ta kɛ da fɛ n'a fɔra ko silamɛya nana fanga
chrétien tɛ ka lagosili kɛ an kɔni an ma mamadu diinɛ mɔgɔw ye ka lagosili kɛ dɛ mɛ diinɛ kuraw bɛ yen bi n tɛ minnu dɔn minnu ko n tɛ fɛ ka mɔgɔ an ye sigiyɔrɔ di bɛɛ ma n'a fɔra bi k'anw de bɛ ka kɛ n'anw de ni bɛ ka to nɔrɔ la n bɛ dugawu kɛ yan ala ka jamana lakana mɛ min bɛ sugu la ye dun o man kɛ ka dugawu ye bɔn ala ka hakili ɲuman d'a ma an bɛna min fɔ nin biro min sigilen filɛ ala ka barika don kɛtaw la ala ka barika don fɔtaw la donsoya ni somaya ala k'a taa ɲɛ mamadu diinɛ mɔgɔ minnu fana y'a wele ala ka mamadu diinɛ taa ɲɛ ala ka kerecɛnya taa ɲɛ foyi tɛ bɛn ni kelenya kɔ a y'a miiri dɛ k'a fɔ waati kunkurunin de la yɛlɛma dɔ de nana bɔ anw fɛ yan sa taasira dɔ nana an tɛ min dɔn kɔrɔ tɛ dɔgɔ fɛ dɔgɔ yɛrɛ tɛ kɔrɔ fɛ fa tɛ den fɛ den yɛrɛ tɛ fa fɛ sinjiw tiɲɛna jigiw tigɛra an ka ko an ka tugu olu mɔgɔ kelen mɔgɔ tugu a t'a lajɛ dɔ kɛra dɛ an bɛ naamu min kan ne yɛrɛ min fɛ ne ye porofesiyɛli ɲɛmɔgɔ de ye n ye jolitigiw ka ɲɛmɔgɔ ne tɛ se dɛ mɛ n tɛ silamɛ kɔnturu la n'i bɛ min kɛ o kɛ mɛ an ka taasira an ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn ka taasira kan mɔgɔ si ni ala tɛ kuma i ye faamuya wa ala de ye diinɛ in da laïcité bɔra ala yɔrɔ de kira ni kafiriw tile kɛ magaw e bɛna bin ka don a la e ta tɛ diinɛ e y'a sɔrɔ min dɔn e ko ko mɔgɔ ni maa ma don a la ko min tun tɛ ka bin k'a la o tɛ e ta ye diinɛ wa ko islamisi ko fila kuma ka bila ni min b'i ka du kɛ islamisi i b'a k'a ye mɛ jamana in tɛ kɛ fɛn islamisi ye dɛ an bɛ kɛ layiki de ye artiste b'u ka artistiya kɛ jeliw b'u ka jeliya kɛ mɔnifɔla b'u ka mɔni fɔ mɔnsɔn b'u ka mɔnsɔnya kɛ jɛmɛfɔla b'u ka jɛmɛfɔ kɛ jinɛtigi b'u ka jinɛko kɛ an t'o de nɔfɛ o de y'an danbe o de ye farafinna culture fɔlɔfɔlɔ ye an ti maa bali minnu fana ye diinɛ in matarafa n'an kanu bɛ ɲɔgɔn na ala ka barika d'u ka kɛta n'u ka fɔta la ala ka basigi na jamana in kɔnɔ minnu fana bɛ jamana in kunna bi ala y'a ye kɔni yɛlɛma bɛ ka don ko la hali bi ala deli ala ka jamana in taa ɲɛ hali bi ala ka jamana in taa ɲɛ ala kana nin kɛ lajɛ in fɔlɔ ye ala kana k'a laban ye donc seba min yɛrɛ fana nana an bɛ karamɔgɔ seba fɔ ka tila k'an yɛrɛ fa fo n'o ye buwa yɔrɔ ye a yɛrɛ tun kan ka se yan mɛ ko dɔ de bilala sen n bɛ foli di a bɛɛ ma n'i ye jamana in dada ko kɛ bi ni cɛkɔrɔba in ma yaala a tɔgɔ ma fɔ a la dɔ b'a jɛ ale sɛgɛnna a y'a yɛrɛ di seguka min fana filɛ seguka y'a yɛrɛ di a ti maa lagosi a ye faamu n bɛ tigi a bɛ mɔgɔw fana fo ni laada ko olu y'a ta k'a don ba la k'u sogo ni k'u jeli di k'a yira k'u ye maliyɛn k'u bɛ laada ko la ban donso n'a somɔgɔ an de kan ka hakili t'u la mɛ donso ni somɔgɔw yɛrɛ de bann'u yɛrɛ la ni banni yɛrɛ la dimi bɛ t'u la ko la mɔgɔ tɛ se ka jamana minɛ anw na o a tɛ se ka kɛ i tɛ se ka dugu minɛ an na i ye n faamuya wa ko nin kɛla yɔrɔ dɔ sigi n'anw de y'a sigi an bɛ foli di bɛɛ ma k'aw bɛɛ dansɔgɔ k'aw dankun minnu fana ye silamɛ diinɛ mɔgɔw ye k'aw salamalekun kerecɛnw ko matigi yesu ka dugu an ye an tilenna hɛrɛ la ala m'an si la hɛrɛ la laban ko ɲuman ni kɛnɛya ɲuman ala k'a d'an ma an minnu fana b'an ka taasira ka sanni ni kɔtɔrɔ ni jamu ka dugu ye kɔmɔ ni namaw ka dugu ye k'aw ni ko k'aw ni ko. i ka sɔngɔ i ni ko i ni ta i ni sisi. sɛbɛn mun ma fɔlen kɔfɛ fɔlen banna o kɔmi e tɛ wa sɛbɛn ma fɔlen kɔfɛ fɔlen banna le monde est laïque nkalon foyi t'a la n ye laïque. Parce que ni sara ja ne bɛ bɛ yan diinɛ bi ça veut dire que ɲuman ni juguman de bɛ kɛ ala tun bɛ se ka bɛɛ kɛ silamɛ ye a tun bɛ a diinɛ ko janɛ ko bɔ a la a tun bɛ se ka bɛɛ kɛ kafiri ye ka a diinɛ ko bɔ a la n'i y'a ye a diinɛ bɛ yen janɛ bɛ bɛ kaba ça veut dire que duguma yan tiɲɛni ni ɲuman de bɛ yen a tun bɛ se ka bɛɛ jagoya mais a ma bɛɛ jagoya e tɛ se ka ala jagoya sa e ni ko i ka dɔgɔ o la sisan an bɛna wele bila Bakɔrɔ Tarawele ma Bakɔrɔ dakuruɲɛ fila min bɛ ale fana bolo n'ale marraine ale fana bɛ n'o di an ma. Ka kɔɲɔ jara wele ko ale fana ka a labɛn ale fana bɛ dakuruɲɛ fila di an ma n'o o bɔra yen invité d'honneur o ye Bayɔrɔ ye i komi i n'a fɔ sisan an bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan ale ma yala sɔrɔ lojura ye a sababu ye Bakɔrɔ Tarawele kuma bɛ kun cɛ ni Selifilakaw olu ka denbaya ye u ka mɔgɔ min bɛ yan. O b'i dakuruɲɛ fila fɔ Bakɔrɔ Tarawele babi. Assalamu alaikum. Donso den
ba soma de na ba ani ko ni ani ta jinatigi ani ko aw dan sɔgɔ n bɛ bɔ ka jama bɛɛ fo fɛn bɛɛ sen ni se yan n bɛ bɛɛ fo mariniya ni n bɛ ala fo ka ala kɛra fo k'an fa n'an baw fo ni n y'olu fo sani n kana foli daminɛ n bɛ barika da an fa suw n'an ba suw ye an denw an'an dɔgɔninw mun tora kɛlɛyɔrɔ la ala ka ɲini u la ala ka yafa u ma ala ka jamana suma Segubani n b'a fo tɔgɔ bɔra tɔgɔ la jamu bɔ jamu na ni tɔgɔ nana ko karisa tɔgɔ ye nin karisa jamu ye nin Tarawele n'a fɔra Segubani ma ko Tarawele n'a fɔra ne ma ko Tarawele an bɛ to a la an bɛ ban na k'a dansɔgɔ k'a ne ko woroden tanbiya ani siramugu ka n'a ta k'a di n balimakɛ ma k'a jasa n'a ye k'a yira a la an bɛ to a la an bɛ ban la o woroden tan filɛ a n'a siramugu a b'o di Seguba ma ko ne ko tɛ k'a balimamuso ko ten n'o bɔra yen n bɛ Dara fo Dara Bangare a ma fosi fɔ ne ma n balimamuso kɔ ale de y'a yira ne bɛ kɛ marine ye wa Dara bɛ tiɲɛ ko ko la ne b'a la n'a tɛ ko ko la ne t'a la a ye n'an ka bɛnbaliya la mɔgɔ min y'a sigi anw den de Serifu Madani Haidara Bani Kureti Bani Asimi Moru Kamori Kotila Mori Dudla Mori Dudla Mori o de ye Serifu Madani Haidara ye n'o tɛ ye ne sigi o ti balani la dɛ n'o tɛ ko somo kana kerecɛnw kana jinɛtigiw kana ko ka bɛn walahi ni Serifu Madani tɛ ye nin dilan o tuma ne da b'a la ko jamana bɛ dilan fura t'a la a bɛ dilan. O tuma n bɛ ba Dara n'a balima bɛɛ fo n b'a n'a sinji bɛɛ fo n b'a n'a tɔɲɔgɔn bɛɛ fo yarabi a ye nin mun dilan k'an ka bɛn nin ye bɛn nalen ye o nin ye sinjiya nalen ye nin ye balimaya nalen ye anw bɛɛ de donnen filɛ kuru kelen kɔnɔ sa ka kɛ fa kelen ba kelen ye o tuma n bɛ tɛnɛso mɔgɔw fo n b'an lamɛnbagaw fo fɛn fɛn sen ni sɛnɛ yan. n bɛ Jɛtulu Kamara n balimakɛ a bɛ kɛnɛ kan yan n ka jeliw bɛ yan n ka finɛw bɛ yan n tɛ se k'a bɛɛ ta tɔgɔ ma n b'a bɛɛ lafo Yɔrɔ Kante n b'a fana fo Yɔrɔ Tɔni fana cɛkɔrɔba Yɔrɔ n b'a fo n b'a bɛɛ lajɛlen de fo ne bɛ bɛɛ de fo ne ko somaden ni ŋɔniden ne b'a bɛɛ fo ani kerecɛnw n b'u bɛɛ fo yarabi ala k'an bɛɛ kelen ma ka tulonkɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la ala k'an furu bɔ ɲɔgɔn kɔ nin ka k'an siɲɛ fɔlɔ nin kana k'an siɲɛ laban ye tɛnɛso mɔgɔw b'aw fo ka segin k'aw fo maa min nana n b'a bɛɛ fo ala ka siribila t'an ɲɛ halisa ala k'an bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an ye jɛkafɔ cɛ n'a muso a bɛɛ bɛ yan jɛkafɔ cɛ n'a muso a bɛ tila ka nin kuma lamɛn tɛnɛndon jɛkafɔ kɔnɔ kabini a daminɛna jɛkafɔ bɛ ka publicité tɛnɛndon bɛɛ b'a lamɛn fana jɛkafɔ b'a fɔ ne jɛkafɔ bɛɛ fo n b'a arajoso bɛɛ fo n ye bɛɛ lajɛlen fo kilapusumu n b'a bɛɛ fo n ye bɛɛ don kiramɔtɔ ɲɛna ala k'an bɛn ala ka silamɛya jiidi ala ka donsow fana ala k'olu jiidi ala ka somaw jiidi aw salamu aleykum. Acha Maria sponsor ale fana k'a labɛn kɛnɛ sponsor ba yɛrɛ ale fana k'a labɛn sɛbɛn agro alimentaire Acha Maria bɛ yan Acha ani ni ye Acha ye dɛ ne sɛgɛn la e yɛrɛ ne ko nin ye Acha ye dɛ. Makela wa aya jija takunya fula ya ka be miliki flama aya dio da etu da ko ata maiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la fɛn m'anw natɔ sɔrɔ u ka na u tatɔ sɔrɔ
an bɛ kɛnɛ in tigiw bɛɛ lajɛlen fo an ka donsow bi yan an ka kerecɛnw bi yan nɔ jinɛtigiw bi yan mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ association yɛrɛ fɔ n'o de ye Badara Alu Hayidara ale min ye nin kɛnɛ in sigi an bɛ ale fo kosɛbɛ dantɛ foli min na k'a Hayidara n'ale ye nin kɛnɛ in sigi a tɛ bali anw na parce que ale falen kɛlen don ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen minɛ nin wagati in na donc n'ale ye nin kɛnɛ in sigi a tɛ bali anw na vraiment mɔgɔ dɔw tun bɛ yen aw tun bɛ siran ɲɔgɔn ye u tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais Ala ni Badara Ali Hayidara kama bɛɛ lajɛlen jɛra k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye siranya tɛ yen bilen donc an bɛ Badara Ali Hayidara fo k'a barikada dantɛ foli min na nin wagati in na a bɛ tagama na an y'a kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa siɲɛ a fa fana bɛ tagama na an y'u bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa siɲɛ vraiment an nisɔndiyalen don an farifolilen don ni nin kɛnɛ sigi ye Ala ka kɛnɛ in ɲɔgɔnna caya Ala ka kɛnɛ in ɲɔgɔnna caya a kɛnɛ yɛrɛ sigibagaw an b'u fo k'u barikada dantɛ foli min na ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ in na. Acha Maika, merci beaucoup. C'est ça, on a envoyé le président et Madoui, Koumani Trahi, Traman Bengali, Koumani, Comité Nissi, Agnemoya, ou les Traman Bengali, au lancement de Clény, pour un éclat au Tilamo, Dosso Dene Abba, Soma Dene Abba, Monifo, allez, à Wakene à Tamamo Bengali, Koumani Traman Bengali, pas dans son panico, Mablemi, il a trop. N bɛ bɛɛ lajɛlen don kira mɔdenya na k'a fɔ an balima silamɛw ma k'aw salamu aleykum k'a fɔ an balima kiristɛnw ma aleluya k'a fɔ tɔnmɔw ni donsow ma k'aw dansɔgɔ aw ni ko ka nafa fo ka bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in min filɛ kɛnɛ di mɔgɔ kelen ta ye n'i donna a la a kɛra ta ye parce que association in a sigira Badara Alu fɛ. Jateminɛ k'a sigi ko jamana taabolo don ko bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn kan ko mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la fo n'i yɛrɛ ko k'i t'a la kɛnɛ in na ne sewa mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ in kan n'o ye association ye minnu nana ka na an dɛmɛ baara in na k'a sababu kɛ a lancement kɛcogo la kuma fɔcogo la u y'a faamuya u bɛɛ nana an ye tise an ka Mali bɛɛ donsoba ma n'o ye Funɛ Sisoko ye a bɛ kɛnɛ kan yan n'a ka jama a bɛ tila ka dafiri damadɔ d'aw ma. Association ADGM Doma Dɔnnibaga Jigitigiw a délégation bɛɛ ka fara groupe politicien a président bɛɛ yan n'o ye Siya Mangara ye nin bɛɛ bɛ kɛnɛ kan ka fara jinɛtigiw caman kan donc an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko ka baaraw kɛ donc ne yɛrɛ min bɛ yen ne ka lancement don. Ne donna tɔn in kɔnɔ ka taa se don min na an ye réunion fɛn o fɛn kɛ réunion in bɛɛ lajɛlen la n y'a ye k'a fɔ client dɔrɔn de bɛ tɔn in kɔnɔ nafa t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ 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 de don a bɛ ka fɔ cogo min na a bɛ ten o cogo la i donna kɔnɔ bɛɛ bɛ a ye kɛnɛ kan bi min bɛ ka fɔ folikan ye saba in de bɛ association in kɔnɔ kiristɛnw ka folikan silamɛw ka folikan silamɛw ka folikan donc o de bɛ ka taa donc o ma deli ka manqué. Bɛɛ k'i bila i hakili la k'a fɔ k'an bɛɛ ye kelen ye bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma sinon jamana bɛ taabolo min na a man ɲi a bɛ taabolo min na a man ɲi an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma futinɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka futinɛ in Ala k'a jufa balawu min bɛ yen Ala ka balawu naasi Ala k'an kan bɛn Ala k'an n'o da kelen k'an bɔ da kelen Ala kan'an minɛ ka di diɲɛ ma Ala kan'an ka jamana di mɔgɔ si ma diɲɛ kɔnɔ n'a y'o kɛ an minnu ye Malidenw ye bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ cɛsiri ko ye nin ye an ka jamana ka to a danbe kɔnɔ o de ye Ala sago aw bonya b'a la n bɔra kɔrɔfɔla an ye sinafɔ an tɛ se bamanankan. Itanfo Alinikuye Traman Bengali an bɛna wele bila sisan an ka fɔfɔba ni o ye Sɛnɛ agro animateur fɛn min ye Agibɔ Danbele ale ka représentant fana bɛ yan n'ale ye pompier spécial ye présidence la. Cɛkɔrɔba ye o. Agroalimentaire.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anche la era, alla mattina oggi la era. Vraiment, un sponsoré. Moi, tout d'abord, les gens qui me disent que c'est bon. C'est voilà, mais ni on va boire un amas, est-ce que c'est là ou pas? Parce que, bien qu'on ait des secours là, elle est bien. La formation est en terrain. Donc, elle est bien terrain. C'est la meilleure, elle est la meilleure ici. Donc, elle est basse ici. Chrétien, elle est basse ici. Tiens, beaucoup, non, c'est un nouveau là, ou à la guerre. Donc, nous avons voulu de tout d'abord famille, c'est ça, nous avons voulu boire, après la présidente, nous n'avons pas, après tout ce n'y a pas, après quelqu'un n'y a pas, après chien, chien, moi, les derniers, on a bien travaillé, après la culture, on va pour la dernière fois. Vraiment, ni fait, à la dernière, à la travailler, à la travailler. Donc, vous m'avez en fait toujours. Allez, démission ou yépi. Allez, il y a la canne, démission de la canne mort, même si vous me plaignez, il n'a pas de fois. Non, pas encore, merci, mon gars. Parce que, à qui est la vie, à Moromi, mais quand il y a la tête, n'a pas contenu, ça soit dit, à vivre tout et vous les gars, vraiment, nous ni paye à Jarani à Buyana, tant que vous l'avez parce que initiative vraiment à Jarani, même nous n'était pas là pour ma couleur. Avant Mali 2 minutes, pour aller à Djangola, vraiment Malion, c'est la killing à voir, à des Malions. Allez, bien, il y a un métier, la terre pour la Jaradi, elle est assez numéraire. Donc, vraiment, les workmen là, les à une autre, ma ni de la nuit que ce soit à faire. Vraiment, à la Kenya, où il y a un badé là. Jadi kita adoi adigo aneka roblai bayo buakar apa oh ini apa mau melakukan apa doi itu adigo bayo buakar apa Alibi Agibo Plasila ya no Agibi conseil spécial et président qui la président avec la conseil spécial on a premier Agibo avec la président pour travailler pour le mouvement ou les Mali Espoir ou Mali au Caplo Matagiri Agibo Voilà, merci. Aw bɛɛ ni su n bɛ dugutigi fo n bɛ koɲumani mɛri fo jama aw bɛɛ ka foli di yan cɛ fara muso kan n ka foli belebeleba bɛ an ka président de la transition ye n'o ye Asimi Goyita ye n b'a ɲini jama fɛ aw ka tɛgɛrɛ fɔ Asimi kun n b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun jama nin kɛnɛ in an wasalen bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ nin kɛnɛ ye bɛn kɛnɛ ye ala ka bɛn ɲɛ bɛn na maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ Kayi fo Kidali nin kɛnɛ ɲɔgɔn ka sigi a bɛɛ la diinɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ fara muso kan an ka bɛn an ka tɛgɛrɛ fɔ Asimi ye tɛna sini Mali ye avion kura 11 sɔrɔ 21 Mali ye avion kura 21 sɔrɔ aw ka cɛsiri b'a la aw bɛɛ ka muɲu b'a la a dabɔkun ye an lakanani n'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ bi jama sigilen don lakanabagaw de kɛlen don ka an lakana minɛn nana d'u ma de an y'a muɲu de nin minɛnw nana o la an bɛ tɛgɛrɛ fɔ Asimi n'a ka transition mɔgɔw a n'a ka cɛdenw an ka dugawu k'u ye an ka segin ka dugawu k'u ye an ka kɛ kulu kelen ye a n'a transition Asimi n'a ka cɛdenw kɔfɛ n ka foli belebeleba bɛ se an ka mouvement tɔgɔ mouvement Mali Espoir commune 1 bureau national ka se région bɛɛ ma ka se commune bɛɛ ma u ka foli di yan u ka foli bɛ aw ye fɛn fɛn sen ma se yan u bɛɛ bɛ aw fɛ yan u bɛ hakili di yan
an bɛ dugawu k'a ye ala ka kɛnɛ ɲuman cɛ ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ. Merci beaucoup. Fɛn min ye Cɛrifulakaw olu bɛ kuma datugu an bɛ sɔrɔ ka kuma di donsow ma olu bɛ woro dantigɛ mɔgɔw ye. Masiriki Kulubali ani ayiwa donsoba yɛrɛ n'o ye Funɛ Sisoko ye. Masiriki Kulubali yɛrɛ kuranna durusilen don ale kunkolo la bamanankan na. Kulubalilakaw ka Siriki Kulubali kɔni. Cɛrifulakaw an bɛ wele bila olu ka nɔbila min bɛ yan o bɛ dakuruɲa fila di jama in bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AKBM o tɔgɔ la. Ayiwa ko Badara yɛrɛ dɔgɔnin bi sira kan nka a ma se yan o kana an bɛ wele bila donsow ma u bɛ na woro dantigɛ ka sira di u ka mɔnifɔla ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Monsieur Keita ale bɛ bila ka na o ko o ɲɛnabɔ o kɔnɔna la an bɛ tulubara sugu an b'ale ka foli ko sankɔrɔta jigiya bulon faji sanfɛ ale yɛrɛ ɲɛ b'an na nin sanga in na. O furanjɛ kɔnɔna la ni donsow sera yan a kana k'u ɲɛna ko an ɲinɛna ko ye fɛn bɛɛ de niyɔrɔ bɛ yan i jɔlen niyɔrɔ bɛ yan cogo min na i dalen niyɔrɔ bɛ yan o cogo kelen na ɲinɛ ma kɛ maa si kɔ ni donsow sera yan an bɛ a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ miniti kelen an bɛ o kɛ k'a sibila ye k'a ɲɛsin taabaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulumasiri tabagaw minnu bɛ an ka lakana bɛ olu bolo an bɛ a ɲini aw fɛ une minute de silence an ka o kɛ ka ɲɛsin u ma s'il vous plaît an b'o ɲini aw fɛ voilà miniti kelen o ta sibila voilà. Ok, merci. Aw bɛ bɔ aw na sɔrɔ a y'aw sigi. Merci. Voilà, Monsieur Keita, a filɛ nin. Donsoba dɔ la karamɔgɔ Funɛ Sisoko an bɛ yɔrɔ min na bi ale de bɛ Mali donso di nafa bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn min yera ani fɛn min bɛ sen na ko ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Sefu ka diɲɛ ɲini u fɛ ka kɛnɛ kan fɔw la u ka dugawu ɲini u ka dugawu k'an ye. Karamɔgɔ Funɛ ko donso den n'a ba soma den n'a ba wema den n'a ba jinɛtigiw animateurs minnu da maa o maa bɛ yen k'e de ye nin jamakulu in kanu e y'a dɔn ye ko ka foli di a bɛɛ lajɛlen ma nin bɛ wasa kɛ donsow k'u nisɔndiyara u wasara ani ko aw dansɔgɔ o ye donsoba ka kɔrɔfɔ ye. Karamɔgɔ Isa ye foli kun don anw donsow an nisɔndiyara bi an tɛ se k'a bila ta. An bɛɛ kɛnɛ min ka nin ye walima dɔ tɛ dɛ waajuli kɛnɛ don an bɛɛ kɛnɛ min ka bi yɛrɛdɔn kɛnɛ don tɔn sigira u ye tɔn tɔgɔ da ko maaya maaya ye mun ye arabu b'a fɔ ma ko diinɛ diinɛ de ye maaya ye n'i y'a mɛn maaya ala ye maa fila de da maa ɲuman ani maa juguman. Jumajugu olu bɛ taa silamɛ nɔfɛ maa ɲuman o bɛ taa Ibrahima ka diinɛ na diinɛ tigi ye Ibrahima ye Musa t'a kɛ Isa t'a kɛ Mamadu t'a kɛ diinɛ tigi ye Ibrahima de ale de ye dugawu kɛ ko ka bɔ yen ka kira ye diinɛ min dira ma fɔlɔfɔlɔ dira maa minnu ma o ye Musa ye ale o kumana taa ni da Musa taalen kɔ o ka mɔgɔ y'a tiɲɛ olu ye yahudaw ye ni yahudaw ye Ala wele u bɛ Musa wele ka fara kan. Olu ka tori wa bɛɛ ka tiɲɛ a taara ka taa Isa o ka bɔ diinɛ kan ni cɛ kɔrɔbaya la ka Isa n'a ba kɛ a ka masaya taamasiyɛn ye ka nin di dɔ fana ma aw k'a bamanankan ka ye sariya bɛ tɔn ka kɔnɔ sariya bɛ nin diinɛ kɔnɔ a ye minɛ o kɛlen Isa fana taalen maa minnu bɔrɔ kɔ dɔnnibaaw tun tɛ o dɔnnibaa kelenw de tila ka taa tiɲɛ a dimina a ye mun kɛ nin ye arabukɛ san 40 a tɛ diinɛ na a t'a kɔ la a t'a ɲɛ dɔn a ye tile ka taa kuranɛ bɛɛ d'a ma a tɛ falen ala kumakan n'i ye Tarawele ta a bɛ fɔ ko Musa ko ko ala ko n'i ye Libiri ta a bɛ fɔ ko Isa ko ko ala ko nka n'i ye kuranɛ ta kira ka dakuru ye kelen t'a kɔnɔ fo kira ka sinsin kuranɛ de kan kana fɔ mɛlɛ kuranɛ tɛ a tilala ka taa a disa danga fatu bakara kɔnɔ danga bɛ mɔgɔ ne de ka fɛ dɔtɔrɔ yɛrɛ fɛ ka nafa sɔrɔ la ka fɔ y'ale ka kumakan ye danga bɛ bɔ gafe tɛmɛ na danga bɛ bɔ a dɔgɔtɔrɔ la o fɔra anw ye anw m'o mɛn
yow doo leen liggéey kii doo liggéey aw fële rek a fekk fële rek du ala ka ɲɛ ala ko ala kɛra ko boli parce que fo da ko fɛn tɛ ala ye ko dɔ mɔnya bɛɛ ko ka ala dɔgɔya a bɛɛ bɛɛ kɔrɔ k'i ka kɛta kɛ ye bɛɛ ka ye a ye nin mɛnɛ n'an taara fɔlɔ i bi kɔnɔ ala ko jamakulu o jamakulu ale yɛrɛ de ko ka boli ka so d'a ma jamakulu o jamakulu ale y'o ka saraka ti bɔ so dɔw ma sarako a ka ala ko fɔ bagan ka kɛ dɔ kunna an dɔgɔtɔrɔw n'an taara an b'an to dɔrɔn maa y'a minɛ n yɛrɛ k'a minɛ maa m'a minɛ n yɛrɛ k'a minɛ kɔnkɔrɔ k'a minɛ safunɛ k'a minɛ kɔnkɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔkɛ ye safunɛ y'a muso ye ni silamɛ ye ala wele u bɛ ala wele ka fara a kan ani ka maɲuman caman kɛlɛcɛw mana ala wele u bɛ isa n'a ba wele ka fara a kan yaadɔw mana ala wele u bɛ musa wele ka fara a kan an dɔgɔtɔrɔw n'a ye ala wele n'a ko kɔnkɔrɔ n'a muso safunɛ k'a ye fara a kan kalo don arabu de fɛn fara ala kan. Ka ala da ka bila ka kɔrɔ boli ka ala den ka bila ka kɔrɔ ɛnɛ ka ala den ko bila ka kɔrɔ o da ni cɛman olu ta muso ka ala fɛ ne bɛ taa yan an ka lamɛn n'i ye maa ye silamɛw nana ka anw donso fara kɛlɛcɛw nana ka fara an man k'u la u bɛ mɔgɔ ye tuguni k'an ka bulon kɔnɔ an ka lamɛn. Sur ce, donc après à Datoum, ça fait pas de Kanoko et n'y en balai qui sont pas roués. Voilà, donc n'y est deux mois roués. Après, de ce pas roué, on prend avec un morceau, on a fait un roué, on peut dire tout pas roué, animateur pas roué. Peut-être évidemment, un peu pour là, peut-être dans son année pour un peu de rapport à l'égout. Ah, allez, faut bien voir. C'est là ça. Sisan an bɛ taa fɔ ka sugunɛ taa ye kala kun bɛ yɛlɛma ko ye wata sisan sugunɛ an bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ ka diya ne ma e ni. Voilà, yɔrɔ dɔ bɛ yen arajo privé bɛɛ bɛ yan arajo privé bɛɛ bɛ yan télé privé fana bɛɛ bɛ yan ka fara o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow somaw jinɛtigiw a fɛn o fɛn a b'a hakili to an n'o kɛrɛfɛ yan ha yɔrɔ ka jan sanfɛ ko in k'aw ni k'aw dan sɔgɔ ko sirifilakaw nana donc olu b'u ka dakuruɲa fila di dɔrɔn segukaw bɛ wuli Ibrahima Ayidara Ayiba. Ok, Iba Aida, ¿cuál es el Brahma, Sirifu Brahma. Muru aka wordla ya. Sirifu Brahma kale sira ya. Opa na ameta kunya fulani alima. Sirifu Brahma. O Sirifu Brahma sira ya. Sirifu Brahma. Sule yo Brahma fasada ne o kan jere fasai. Brahma yɛrɛ ti yira don min na silamɛ na dɔɔnin ma. Ale ye Sirifu Brahma ye. Ayiwa, n b'a fɔ k'a ni su. Alhamdulilayi, u ye an ni sɔrɔ kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔ yan. An bɛ kuma ɲɛna kɛnɛ kan. Bɛɛ lajɛlen kuma kan, bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Tiɲɛ don, anw ka taabolo ye silamɛya ye. Nka silamɛya m'an bali diinɛ. Sabula an ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a taara Madina ani chrétienw di Ala ka sigi ye ani yahudiyaw di Ala ka sigi ye
minnu tɛ o si la an n'olu fana jɛra ka sigi Mali la kira mun kɛlɛ o fana ma kira kɛlɛ n'i y'a lajɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n'o y'an ka kira ye anw tugulen b'o min kɔ ko yahudiya dɔw su tɛmɛntɔ kira wulila k'i jɔ k'a su bonya Madina kɔnɔ mais n'i y'a lajɛ a tun ye jihadiw kɛ a bɔra Madina ka taa kafiri dɔw kɛlɛ mais dɔw n'a bɛ sigi la dugu kelen kɔnɔ kabila kelen na quartier kelen na kare kelen kɔnɔ a ma se olu ma o b'a yira k'a fɔ ko silamɛ ni bɛɛ bɛ se ka jɛ ko ni min ye silamɛ kɛlɛ silamɛya ma kɛlɛ foyi kɛ fo bɛnkɛla kare a y'a yɛrɛ sabula a nalen n'a ka taabolo ye n'a ka ni diinɛ ye a y'a lase bɛɛ ma mɔgɔw y'a lamɛn minnu tugura kɔ olu tugura kɔ mais kɛlɛ nana kuma jumɛn ye minnu wulila k'a fɔ ko a tɛ an fɛ yan kira ye olu bɛ kɛlɛ sinon kira ni mɔgɔw jɛra ka sigi Madi Maka kira yɛrɛ faw tun ye polisɔnw de kira yɛrɛ wolola polisɔn du de kɔnɔ mais kira n'a fɔsɔrɔ kira olu o dugu kelen in na ye Maka chrétienw fana tun bɛ yen mais kira ma olu si kɛlɛ fɔ minnu ko i ta sigi an fɛ yan o kumana an bɛ ko maaya la silamɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ sabula i ka kira ni bɛɛ lajɛlen jɛra ko ni min ka tɔɔrɔ sera an ma tuma min na de an bɛ sɔrɔ ka wuli k'a yɛrɛ o la mɔgɔ o mɔgɔ sera yan nɔ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn sabula an ka jamana in anw dege nin de la sinankunya a b'an fɛ anw bɛɛ wolola k'a sɔrɔ sinankunya bɛ yen sinankunya ye kɛlɛw b'an fɛ yan ni sinankunya tɛ banjugu foyi t'o la an bɛɛ b'o dɔn Mali kɔnɔ yan o tɛ foyi ɲini bɛn kɔ wa ni fɛn fana foyi t'a la bɛn kɔ an bɛ Ala de deli yarabi a dabɔra bɛn kama Ala k'o ko ye an ka jamana ko tɛ ne bɔlɔn b'a kɔnɔ Ala k'o bɔ an kɔnɔ anw nana an tɔgɔ kɛ Ala fila tɛ Badara Ali Hayidara komi ale tɛ a bɛ voyage la ka na aw fo ka waleɲuman dɔn ko Ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la Ala ka kan n'an t'o bɛɛ mɛn donc Ala kɛra bɛɛ kama ayiwa Isa Segu a ko an bɛ nana Isa Sangare ale bɛ da la a ko mani b'a da mɔgɔ bɔ a de ko a ta.
Jesus, I'll never go. I never go to go. Yeah, never go. Yes, I never go. Yes, I never go.
never fool. I do never fool. But I can't put the wrong belief. Kita kan never fool. I do never fool. Never fool. What is my phone that will music never fool. So the one never fool. What is my phone that
Kina dunia makai dunia sadorai. Dunia makai dunia sadorai. Lapan berarti. Kiwala.
Mount about that. I feel you bang boy. I'm not able to come over. Katana Lake, I think I hear my own. Opi, no madongo, who be careful and longer. Uteko Braille. Silamo to gain look at you like what is the market in. We shall be an ingredient in Silamo there, and to like a boss Silamo. Teknisho kabama zamana ne afonye na guna maga meno nabe gawani ni kama jamaa bulonete inajadani ndio mabaya ni guruta kungela tebna wala Kajimba fulani onga asila maunde ya kiriwe Wale furamatu meka kalifurumi na kalifuruma di Sawosa atili jebe dumuni Kina na roko noka Nana furama hii kirege ya kata soli tunde Furamata leko Ote una solid day. Smell well, for Tara Kamundo. Allah they have bedroom. Muhammad. Nai Jada Queen Mamadu and Jada Queen Mamadu. But I thought I got in better. But I don't want to say that I'm seeing a Kurasila Muhammad. 75 ga yekona ale fulo to ay fulo mimi zana nampo mo fu abi fu mara mkano mo ay sana ami ko la para ni mali yo kono na Nasibu je president of mama meni kundiga ko ka do para sila ni kafiri akani donya do apelo para mabe sababu na ngati sisi yo ai kara tora mulo ne tora la ne mulo betu mulo kale bale ni mulo ndani ne kale bama
Filɛlikɛ jama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Sewa ye k'a ni juru k'a dansɔgɔ ani ko a ye donsoba lawuli karamɔgɔ Funɛ Siso o ye min kan ka kɛ a y'o de kɛ an b'a fo a ka kɛwale la donsodenw ayiwa ko an ka wuli k'an jɔ ka layidu di Seguka ma k'a fɔ n'a ye donsoba lawuli fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye sogo ye sogo ɲinimaw bɛ yen a kapitɛnw bɛ yen a kolonɛliw bɛ yen o kumana fɛ Seguka ka sigi a kan a ka kama bi taa d'a ma a k'a dansɔgɔ ani sira ani kori sogo tun sɔngɔ filɛ nin ye kɔrɔbɔ a yɛrɛ wari minɛ karamɔgɔ Temeli maa sɛgɛnnenw bɛ yan ko k'o wale ɲuman dɔn a b'a nin 1000 ni 200 ko k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko u b'a ko di yan donsoba ka cikan don ayiwa donsodenw ta ye sogo ye ko Seguka kan ka sogo bɛ d'a ma. N'a ɲinilen bɛ jama fɛ maa o maa bɛ yen n'i tɛ pirimelikɛla in dɔ ye n'i welelen tɛ o ka sigi maa o maa fana bɛ yen n'i tɛ organisateur dɔ ye k'i ka kɛnɛ yaala dabila donsoba k'o manda ye ne ka sigi a ka kɛnɛ ɲɛma jɔ aw bila sɔgɔ sisan ni wuli. Allo, wali kelen filɛ mankan ko ye sɔn technicien wali kelen filɛ mankan dɔw la
Kapura Boyero Sumau una voz me da la boca, por una mamá bubulu, su mujer, me le dio bubulu, por un río que más antes y me enamora. No pudiera tu gobierno, usted me llama a ver, fue me verificar tu boca. Nemi tu senu motu odele furage, no me para bato me na no, utu me furage no e ko furage. Tu ya na tu ya ko na ti. Ojo, drama kere me. Moya surati ne ni ma amazoni bulu. Acha. Lo sarà kama bange. Sarà kama tezo prima hivi. Kile ate ndo nani nguvu. Kanda mna wakatari kula. Mepeka ndo kibole yoro mamba fe ko fonde. Ndio madere. Kitabu wewe kuna hata mna naye. Hapo Tome nada feo. Ai tome ndani para kanyo ngoro fonyo ngo fotari. Ai tome ndani para sabantia to watari. Komi kago ala ikie fo be o sabantia. Ni ba fe ka jeri ko na jona, vi ya sa ye mo e no.
Zama da kelen bɛ ma. Ni nalma daji bɔ I kana jɔyɔrɔ de kirala. I bɛ se ka na don min ka na I b'o kan. Ala b'a yira la k'e ye ne ka jɔ ye ma dugu ne ka jɔ wɛrɛ de la. Ma ti ye mo I sirɔ. Ala ti sɔn ka bi sirɔ. Jamana in kɔfɛ I dɔn. Diabo ya dugukolo ka siranga ne I dɔn ye. Jama min tun b'i bolo tɛ fa dugukolo ye. Ne ma se ka ko dilan yan e de b'ale Mali la. N'o tɛ jama min tun b'i bolo I fa dugukolo kɔ kan. N tɛ ɲɛ. Ne bɛna I dɔn kɛ. Mɔgɔ de bɛ miiri tɔgɔ la. N kana tiɲɛ dɛ. Bari n'aw tun bɛ minɛ ɲɛ Mali dugu. Ka sababu de ye aw ye. A dun ko k'i kana ko jama kana ji la maa min kana ɲana. Jama sigilen ka ca. Saya ne kan da Mali fi ba. Kada rufi ba. Dai kuma ta yi rabu kono. Nejai, urang semua koni nanau. Jafran tu kudo kan lagi. Si ambil ka present tu. Abu jabati biya amdala isa sangare biya pela jelegi bismillah pura masri. Adi present pa masya. Ayo orang soal itu pun saya mangra ini sebuah yang nyuap so. Jadi bagi kau ni kau. Mbade o nezu be foli ke pela je. Mfa fara nkoroka, fara fara tega, fara mfunto kwa. Na foli be mali pela je, na foli be sheriff lai. Ida soko. Be to ba na ko. Pasame kana mdo luka kana luka la jine be ni kelenya. We do ka mali ko ina da. We jai. We ne ni ke kan be fo we ni da ba mu kama ampana ka do we de. We jari. Nim ko anga bosu nugo anga botli. Donc mais ay la ko fu o sebe la se pa era se ko. Aba do kala ka bro mengo ni kuda. Mama ki se la na fuli be bela de. Ni même fait, ni te na fuli be chrétien bela de do so ni so mo me be. Le professeur président. Aba ba fo pi al professeur de la wuli amane wuli. Obolo kuna mina ko bodisi kwama wapi sababu ya kala ndongo bodisi kwama wana ni mea turu fetisha tola wapi sababu ka disi kwama jeluni cameraman ku wana ni mo bolo ko dama donc c'est pas fou barkada aidara la kaw fu tamo tamo panali tamo ki fu
Isso na mão, e é que ela informa alguém a salva a mais ele ando no lado da salva. Alaga do tudo vai ka famina do ka bolo vai ka damu vai ka manu. La commande comment vai il faut resta nécessité. Bon c'est le flacao. Alaga va criar ni la mão do aui. Alaga va da ni sa va ja ka do fara da jamaica. Bon cristo ma isso ka Ali ko ya so. Arajo so mo utasi bakele. Jelo wakele. Kamera tiku wakele. Arajo so wakele. Arajo wafla wala. Jelo wai wakele na. Ya fana na ama fokani ko atanzo ko kene ko tala. Se waka wabi sa ba funa flene. Ko fedisher mo ko de ha. Ko ndilo ku yelo ko ka do ko ma do tamene to ini. Aw ba so. Janjolo kora. O janjo kela nyela.
akuntigi Mahamadu Sidi Nɛma Bama a ye fɛn min kanu o ye ɲɔgɔmɛ de ye n bɛna ɲɔgɔmɛ cɛman n'a musoman d'i ma ka ya faamuya an bɛ kɛnɛ min kan Siriki Usman Madani Aidara an b'ale ka kɛnɛ de kan an b'ale ka lahɔrɔma kɛnɛ de kan n bɛ ɲɔgɔmɛ ɲini ka Siriki Usman Madani Aidara dafa k'a d'i ma a cɛman n'a musoman walahi ya faamuya Siri daga sira an bɛ Sidi ma ni ɲɔgɔmɛ cɛman in n'a musoman ye ɲinan san kɔnɔ kɔni kɔrɔba tɛ yen ne ma sogo di min ma e yɛrɛ b'a la n bɛ $300 di ma sisan ka $100 di animateurs ma. Sogoba Badukota Badi Kumana Amdalai Sasanari. Aku kai so $300 flexiga platform. Kosiri lagasara. Tabi tiso kasu. Nogomet yamani musumaba ka kajunjasa. Alhaji Sirif Usman Madan Haidara. Pasti sambil Bali aman ka Amerika. Lagi putih. $100 ko kadi animator monggono ko lagi. Abarka mutu sebala Manila kadi gerambi ma. Kali ka kuita so.
look at me, what do you play, people? I can't play. The most of the Maria sono e poi sono alle case di Cabana arriva. Ali uliga uso ora ikaname. Badala saja ini so. Dia ali jangan kaget. Tamani namani kala paulaga. Seribu sunan aja. Kama rumah saya jabel. Wah, saya dia baik. Dia ada isi muka. Dari waktu kita sinema. Alinyo ko demisani o. Badala alinyo mo demisani. Wakaseka ni milia so. Nuko foja mana demu ya wakala do dakile kapo dakile. Kauro bra ya mulo ya. Ni sala meki o tisoro. Fọlá ìfẹ́ jù mẹ́yìn òwe kànìmẹ̀ yá yìí màá ní ìtẹ́nẹ́mọ́só dé yìí kànìmẹ̀ fúlànà yẹn mú yẹ wọ fúlànà yẹn ní ìjẹ́ ó jẹ́ fúlànà yẹn akápò tètè ní yẹn wọn ní ìtìmọ̀ wọn fẹ́ yà sàmánà yẹn mú yẹ òwe nùmọ̀ wọn níyà yẹ ibùsọ̀tọ̀ wọn ni òye nùmọ̀ wọn yẹ akápò tètè yẹ lọ́yẹ̀ akápò tètè wọn. Ni gogo fulani na mosera nguyate ni gogo jahani tarawele sana nguyate wa obombe wa tameriki tamani nakale diruni monofiyate kibawere namedi Feji mengi amara nate Amerika fana. Ana sini teramu ata kwa kunywan. Nafra kage keleni. Okay keleni.
What do you call it? Il Kurmani Daraja Labling di Salasite ada di sini cemani semua kusini ini kontrak kita rai satu falet tinggal di kontrak juta kat dalam makam mana kaya besona program berpuluh kali kontrak juta kat dia pun fana tak di Kurmani Daraja mak kontrak kala numa bulu ko di bar Burkina Faso Amerika 6 numa to de komuni en autorisation du atau dum bela jelembea salasi pe contre sububa ame tomo fana kuna anga maya do fana nyama pa do kulman secteur dila o sina amale de kakenega la blendi salasi pe ani afudi ukar la nona o mangana kiti da tege so no bla para kono nina kono famurika punya duit so wala grabe kulmani daraja ngudi darago ka be pela jeli fusina mama isi mo ikono kono kasi asuna nable bi ko kabe pefu kabe fuli be pela jeli serge na nga do so wanu kara mo fu na sisu na ga jamai ko ga pela jeli fu ka chrétien fu alleluia assalamu alaikum muru ko fu so mo ko da so ko liko fele ke la ko da so ko liko Sorwati folige ale nable ndugo Kurmani Daraja soguma ko fina kabiso wati oro 300,000 francs Kurmani Daraja animatero power kelo fu mo me filmi lige onu banani o wati oro right yelu watu Osina wani bela je bela wapi mlo na kusuma daga kalani adama ene bel fuwe jalena apne problem kiri dara de kondro do bek mangoro ada de daga kalani furfule dara de furado malamulo kamanga
ne daga kondoro ta ka jena ke ko raba ko ita so ni go ita so ara ma ko ba fla ko na jasa do ba ana ke so so ba ko ifo ki bargada ito Sampurni de mana sampurni rata bengal ke bangal do ada kerja fu bargada aba salama fu bargada apa mana fu sudah sudah ko ba marko zaman bengali wa fla ko akala jasa abla barama wala aja dunani grabe jimu ba Mujali to horo de rapote tiye Raman Bengali Ando kontrare Jema sama put jasa do kabla parala Jilu bakuti Musraf mata Jilu bawani Wadu Musraf mata ko dara jasa do Dua nali Suruh kembali Yaman nani Dara jasa do suruh kembali Apa ke ho Abe ko mani drapu Kasinga fu Ale sijondo Jalu sigira Aga kala se klima digala Nabe ko ko ge Eta fo choro bay Ito Kurama dunia kabo mutula abe dara jasa kama dara jasa drasi bakili kama fito jasa kama mu margorba jasa kama dara jasa bakili sewaki fura babla kabla barakura aba sumaya jama kata dara kala nenga jaho dara wati ro promena abi ro no ko ra dum boro wala ko mo di kala ma dama ko ya ko dara da sa magili dara ke ya ma ko wala ni ma dara ko ko la ko ma ay ko ke sa Tiga corona ane likibo ale beraja do amena kelingeli akana nyondo dara kanu dara hore Jepang ibala tidak jema kata doli nono ko kama tiga dara ko la ko dara kala nya tapi dulu ada ko dara jasa tapi mata ko kena la ko dara jasa aga jasa ko deni nana ko deni manado aku mani dara ko ya pun ana jara sa bisaba ada orang kita kena kama karena berat bola tapi lu pun dah jasa tu mari lokma ya ni terasingnya Sumaya kena pula pun dah jasa tu apa terangkan betul ini pun kelas belakang kerana jasa tu terangkan lagi tidak jadi siapa pun makili ko dara jasa do ay so wa no so majati akara makili ko already makili ko dara jasa ay ame mari pulwal lame ame mari jara lame sawani ay ame mari jara lame saleje ay mari lame sabi mari mari ko ka pulu di sama bela jeba ya RSA amase Pemuru maku salam alaikum apa kerja maku haleluya loso bar da fo Ramani Bengali na beli Mali Jumado Sili Jumado Obetu ambuna Adishem Loma di Mali Putri Solele Anga present dari Sulama ya soro ayali belakana Drap mungu Bulu drap mui
Angana jenga ke nobe. Kurang nana. Lasi wata. Sebuah ko droga to. Bata ko amna gadima. Hari sir. Oh. Mai ni kumare. Numudo. Ko depan drama mati gala. Oh. Oh, mai ni ko drama jasaru kenapla. Oh. Ale faru kenapla kala jasaru. Bisa draga kala ni kenapla ko drama jasaru. Bisa sanu ko draga kala ke manani. Draga ke manani. Arna ke manani ko draga kala jasaru. Burama kama ko drama ke kenapla ko draga kala jasaru. Mama ko draga kala jasaru. Draga kameraman sama ko draga jasaru. Serba drama ma ko draga kala jasaru. Sulaiman Kulbani ko draga kala jasaru. Asa Kulbani ko draga kala jasa ke manani. Oh. Torho ajema bakura. Kuma draga representa mana kuna kilifo. Kerwa pala kuma ba. Oh. Draga kala nendo ko adama. Atel mai subwakan. Ata rabaga tulmina. Ashikirani. Subama. Oh. Nasi. Apa yang ada so? Alko. Kemenani ko dara jasa lu. Nuko de na ba ko me jasa lu. Dina be. Tidak so ba dara ko na ko ka kira pe. Tidak so. Kalau aku ada sini belum ya, orang ada punya plan di sini. Pak akan sini. Bukan saya ada punya plan ada. Ya patra ore ale re ya parti ne mat. Macam lu apa deh kalau dia mau sebutkan 30 pun lah, 30 jual tersenal lah. Semua orang ni kunari ama era bukan apa di kubri sampai asok mati beli. Polinya si ale era panama. Juli kali era kapuli takut aku beli buku udah bro. Sini be. Oh. Sebelum awal di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa sallallahu tasliman kaseera. Ame ala fo shuina. An karamɔgɔ. Apa ko nga representant mo ka ko ke. No ye badara ye. No ye toy président d'honneur ye an b'a fɔ Atia. An b'a fɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ka dugawu k'a ye ala k'u bɛɛ ɲuman se an ma. Badara ye min fɔ an ye ko ka aw fo k'aw barikada k'aw koɲuman dɔn. Mun kosɔn a ye laɲini min fɔ mɔgɔ o mɔgɔ sera yan olu ye laɲini min faamu. Ni laɲini ni faamuli tɛ ni dɔɔni dɔɔni tɛ sira kelen. Segu a ko k'i fo. An bɛ nkɔla Segu a fo. Ni maaya yɛrɛ tɛ hinɛ kisɛ kɛnɛ ka yan sini. Ni maaya tɛ mɔgɔw kisɛ kɛnɛ ka yan sini. Ni maaya tɛ kerecɛnw kisɛ kɛnɛ ka yan sini. Ni maaya tɛ maa min tɛ nin si la o kisɛ kɛnɛ ka yan sini. Hali ni maaya tɛ anw yɛrɛ min la kisɛ ka yan sini. O tuma an ka bɛn maaya la min fɔra. An k'an jija an bɛ maaya la ni mun ye ka kun ni ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ta kɛ ka kun ni ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ta kɛ donc
ayiwa an bɛ foli kɛ foli bannen kɔfɛ komi an y'a fɔ cogo min an b'an karamɔgɔ Seko Tarawele ale de ye jama in bɛ nisɔndiyaba ye Yasin ye mɛ mun ye Seko se a fɛn ko tɛ ko maaya de an b'a fɔ n seginna kan n'i ye donsobaw ye Yasin na cɛkɔrɔbaw walahi ni maaya de tɛ se yan foyi tɛ se ka cɛw bɛ kɛnɛ in kan yan ni maaya tɛ foyi tɛ se wa jamana sigira maaya de kan Mali silamɛya fɔlɔ min nana o ni maaw de tun bɛ fɛ silamɛya fɔlɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ o silamɛw ni maaw kɛ o tuma an bɛ silamɛya min kan o silamɛya ni maaw bi bɛn k'aw wele ka na Badara ko k'aw bɛɛ fo ne min filɛ ka kuma ne ye Tijaniya Seko de ne ka du ni kerecɛn du de bɛ ɲɔgɔn na an bɛnnen don maaya la. Seko akɛto wala n'o y'a ye sɔrɔ an bɛ kuma fɔ nin ye dara ye dɛ a fɔ ka taa sira la i bɛ sira wala n'o tɛ Non, mais de quoi est-ce ayiwa komi an y'a fɔ cogo min an bɛ Ala fo su in na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kan yan k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen ko ɲuman dɔn ka dugawu k'a bɛɛ ye mun kosɔn an karamɔgɔ ye weleli kɛ a ye weleli kɛ kun min na maa o maa bɛ yan olu ye kun in faamu nin kɛnɛ kan yan an bɛ kerecɛnw fo an bɛ kerecɛnw fo u ka adamadenya la kerecɛnw fulen an bɛ laadalamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo
an ka laadala mɔgɔ jɛgɛtigiw b'o la donsow b'o la somaw b'o la ayiwa yiribɔlaw b'o la maa o maa bɛ yan k'i sen ye yan sɔrɔ ba dara tɔgɔla b'a bɛɛ mɛ ne ka aw ɲininka ni Aidara n'a denw tɛ jamana in kɔnɔ jɔn fɛ ka nin kɛ Aidara ye min fɔ ni Ala ko jama don a ye sɔrɔ nka Aidara denw ka fɔ k'an kɛ bɛn maaya la e y'a dɔn ko mago tɛ e la mago bɛ maaya ɲani de fo an kɛ nin de fa o kumana fɛ maa maa bɛ yan n'i ye donso ye den dɔ tun tɛ kɛ donso ye fɔlɔ cɛw tɛ tun tɛ kɛ donso ye ni a fɔra k'i tɛ donso ye an bɛ sigi sɔrɔ sabu n'a bɔ cɛya o la an bɛ donso fo kosɛbɛ kɛnɛ in kan yan min ye ko in min ka lancement bɛ su in na Darama an bɛ dugawu k'a ye a yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye fana tɔn in an bɛ a ɲini de tɔn in ka taa ɲɛ ka fɔ nin ko in kalifalen bɛ donso aw yɛrɛ ma kerecɛnw a kalifalen bɛ aw ma tɔntigi bɛɛ lajɛlen a kalifalen bɛ aw ma komi a kalifalen bɛ an sigilenw yɛrɛ ma n'o tɛ anw dalen bɛ min na o de la yirayirala ye maa wɛrɛ dalen bɛ fɛn wɛrɛ la o ka dɛmɛ to mɛ ko kuma la ni min ye nka ne ka tijaniya karamɔgɔ fɔlɔ wɔlɔsi ba a ko ne ma ko tigi moribo mɔden dɔ a tubira ka don silamɛya la ni min ma nka a dɔ de tubi ka don silamɛya la a tubi ko somakɛ dɔ nana jigin a kan somakɛ jiginnen a kan ale yɛrɛ de y'a bisimila u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ segin tuma min ale y'a ka wulɔw ka taa bisa o y'a sɔrɔ a ye jatigila ni dugu kɔnɔ a ma jatigila sa a seginna kan ko karamɔgɔ ne nana yala Ala min bɛ e bolo ani Ala min bɛ silamɛ tɔw bolo ko ye Ala kelen ye wa a ko k'a bɛ yala yala ko ko ayi ko ne bɛ don e ka ye ne ka Ala bɛ mɔgɔ fɛ e ka Ala olu mɔgɔw fɛ Ala ko ye dɔrɔn silamɛ fɔlɔ minnu nana yan ni u nana bamanan ni donso n'olu tun b'o tisi silamɛya tun tɛ sinsin ye o tun tɛ kɛ fiyewu o la an ka kuma suguya k'aw bɛɛ fɔ ka fɔ donso a tɛ sɔrɔ an kɔ jinɛtigiw aw bisimila an bɛɛ bisimila Ala ka kɛnɛ wuli hɛrɛ la a sigira hɛrɛ Ala ka wuli hɛrɛ an bɛ yafa ɲini kuma la assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Allô. Sang. Waka mixer di pale. Waka mixer di pale. Aku dia apa kulu? Apa? Oui. Kalasowa Traoré Fune Sissoco ka yamaruya kɔnɔ a ka donso kɛlɛ wulila ka jɔ o kɛnɛ sigili ba jara ye ko an ka bɛn mɔgɔya la ko nin de tun ye Mali taabolo fɔlɔfɔlɔ ye k'a bɛ dugawu kɛ halisa nin ka kɛ Mali taabolo kura fana ye a ko su in na a ye Serifukɛ jansa n'o ye Serif Usumani Manani Aidara ye a y'a jansa nɛgɛlakari la a ko Serif a bɛ kuma n'a ka donsoba tɔgɔ ye n'o ye Fune Sissoco ye ka kuma ni Sidiki tɔgɔ ye ka kuma ni Isa Keyita tɔgɔ ye misi ka Aidara jansa ni nɛgɛlakari ye ko ni nɛgɛ bɛnn'i kan k'a bɛ t'i kɔkɔ lakara Isa Jara Kuja e de filɛ nin ye ko Serif Usumani Aidara jansa don ko k'a minɛ k'a d'i ma. A ko ale tɛ kɔrɔfɔ wɛrɛ fɔ ka da o kan karamɔgɔ Sewa Sufu Madu ani Ramani Bangali ko ɲɔgɔn bila u ka cikan dɔ bɛ yan u ko ɲɛnajɛ in sigili kelen u ye ci bila donso ani soma ani Mali tɔnikɛla bɛɛ jinɛsigi bɛɛ ma k'a ko bonya ta parrainage k'a di Siya Mangara ma u ko u sera an bɛɛ la Isa Sangare fɛ yen k'a ko ko daruraba tun b'a bolo fɛn janvier festivité la k'a kun tɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ mais ko kuma min fɔra Dramani Bɛngali ka sababuya e Sekoura Traoré ka hɔrɔnya ka se Serif Usumani Madiara n'a den wako kama ka Isa ko k'a bɛna jɔ kɛnɛ kan ko ni Isa tilala ka na
ko kana ɲɔgɔnmɛ kɛ ka Sherifu Usman Madani Aidara Janza a ka kan Koɲumani Jara n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ ka Isa waleɲuman dɔn fo ka a fo ko Ala ka a sara ko k'u bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Isa Piye hɔrɔn ye o cikan de tun bɛ Madu fɛ lase Dramani Bɛngali ma ko k'a lase ma aw dansɔgɔ aw ni ko merci. Mana Madame Japa Koro, Jaki Pakoro, Bagi Bangga Jali Sambadi Sambadi Lidi Teradi, Adira Fopa Koro, Wala Surai Adira Surai, Wala Adira Surai, Kita di bawah Adira Surai Kongada, Nara Adira di mana Adira juga Kote di mana.
Selamat dulu, nala selamat dulu ta, kamu dua bu. Kalau tu ni dulu merafian terbelah. Kalau dalam orang tua sudah masuk belum berani orang sudah dia mana. Musafa ni Muhammad Ibu. Iba. Kamu kayak kurutumba. Jadi dia kayak negara ni bawa Apa pernah kono? Kota baru kalau dia ada belum bawa wala aku mesti kabel. Kami ni kalau jangan kayak baik. Apa ini boleh gambar? Magi sedulu. Jadi udah belabari. Awal pula. Baik lebih saya badai. Lagi di masuk bawah ni. Ada di orang bara. Orang tu berbisa. Macam mana? Jangan jadi malam berukir. Wah, aku ni ada musuh. Embouche. Tu as bougé, n'est plus. Mana kalau nous voyons, ada mana di kamera? Bouge. Kayak apa jadi? Apa jadi kalau nak semua? Kapo ya kata apa mago na bisa milion bla. Iba ke pase. Odo apa rasa mana? Mana ni orang mana baca je apa lagi anda we? Kaya ada suka di mana motor temu tu je jatuh berubah. Nangan mana fe? Jangan meneta ya kata musuh segera berwari. Kami nak bilang boleh lah. Kami meneta musuh tu wala kata zaman awalnya musuh lah. Mereka kira mama tak bapa mereka ni. Tambah tu mereka muafana. Orang ini kan jiwa minggunya konon nanti akhirnya melana cekre dano. Akhirnya kena boleh. Macam mana boleh kurang Udah apa mereka milion nani kasih nama mungkin apa ni? Tapi dah indah haram mereka ni kalau tiada pun haram. Karena kalau pun ada. Buru, ini aku iba, maaf kan ya biar. Cakap je bah. Ikan musuh lebar. Demi sana itu ni kelajam, bodoh aja. Ikan musuh mulai kacau mulai. Cakap bau sih le nak buat. Ikan itu dia. Oh barangnya tak ada yang kau tahu. Iba fun. Musuh berarti kau di bodoh. Kau tu nak buat dia kerja apa dia tahu. Naik mi dolar teri kerja kerja dengan mungkin. Mana dia mi ada kerja dengan bisa baik. Naik dolar teri kerja kerja mungkin. Lo dikira musuh mi apa ni kelara apa? Mungkin nak buru. Musuh pula malah cerita sikit lagi yang dua tengah tamu dua tengah dia. Ini nak tengah tambah ni. Ini baru ada apa tiga belas puluh pergi. Sampai kapan pergi?
Musa kundi ni bila ni ile fanatai. Ni ile kura kama sio. Ni chini bani ni ile. Mama ko ga me ko oro amu ni no wa no ewu o ba da ko oro ni na dinge ni tu ya de mo nya mata de ka mo ra to ko tu yo bale mo so ya ba ni ba mani sa ko to tra wale Krotomia de maga para ye konya wake. Mama kabajo ale kabajo ndogi. Ela mama ale kabajo. Nibaye badara kone aidara kone. Bani ya soma ne kone somo shirifu madani aidara kone. Tunda hambore ya kataba. Sale etala sigaba koroso madari. Kafurika na nena wati ni maroga fela soraga. Iye femba na nomba kenyo ya febere. Nana ni usmane serefu bae. Nitu ya bae o. Niba fakungata katlo mwambo. Wanye nye ibeshia. Saya de hatu. Kapasa mafini tafenyi na akoko furu. Pasa matleki nyine o akoko furu. Ama msoro nyine akoko furu. Ama sabara nyine akoko furu. Furu tefo ye fwati. Jambi vle maremu.
Voilà. Sunana mari kono fi kai suga karo ina samu gai ni duja na masu makame kabe farga suga do bakku mu fo kuda ko jire ke manani usawa jasadu ko adama wala le plan de sunu video sunana ala sunana sunani de kene mo biye sunu di bakili sunu ko la don prendre wa sunu na wala amari ilima be la ko ga da yelike kaja pakuru ale di misi dia sasa wolani kamera manu ajo ni pakuru rai jode samba nyangale samba di samba lidi ali jara di kono surat taman atma surat man mala di samba anga chatoni bane Berarti sekolah kami pergi parkada. Kalau saya nak pergi pergi parkada, saya boleh mina. Kalau dia go, dia aja berapa? Ina lebih pala. Sekolah kau kifu. Sekolah macam apa jamuna? Ye terawali. Sekolah, jika lebih kami kumu kopi. Sekolah pergi parkada, saya boleh mina. Oke, Tomina, Atobeka, Anami Noto, Tojmena, Oyo, Club Sumu, Arajoja Gafoy. Club Sumu, Arajoja Gafoy, Onyama, the Ajaba Kuru, Tajama, the Tumo Karajema, Kadi Penajama, I know today, Grand Judy. Lay on the way, Tumo Karuti. Koki was to Koki Parkada, Tato Rimina. Haida. Pasade, foka parkada, kate kolumna dika kate foka parkada. Pasande bali foka parkada. Nimura jirima, ne pasade, pasa haida, nokera alapare, olata, ale pasole karamareni, kia pasada kajere. Tone pula kajere kisaka kala. Anje makala opea, kabwa anjo jeka fola. Mesema. Kila ete pale sana pamoja. La pamoja kwa jima, pakili ya kwa jima. Yuko la barako no. Sila mea pata. Obia no. Na kutumo arajoje kaponi makalao. Ogo doluma. O pata mbekere kaya. Ujele wafyani. Baba almajaru, uruta mdadisa. Aja pa group noti. Ko almajaru kafla. Wani maturu bafla, tulusu bari di bea. Ada maturu bafla jemu bea. Kaitara kasir pula.
Saya kira kasih resep bafla, bukan resep yang pakai jola. Bafla, oh. Soalnya, mau jadi ya, ya sejauh ya. Oh, kami boleh di coba masalah di. Saya kira kasih resep. Tidak sebelah ke boleh di rumah serang. Nah, jadi kami kaya berbodoh ni. Ini kafinya. Jadi amun kaya berbodoh. Oh, kami itu lagi jadi doa berbodoh. Oh, ramai berbodoh. Oh, ada apa kau jasa diri muka? Bagaimana kau ada apa? Bagaimana kau ada? Coba. Bagaimana kau ada? Ini dah kau ada. Sesuatu. Kau ada apa kau jasa? Jangan lupa. Jangan lupa. Coba ni semua. Jangan lupa. Senang tak buat sila.
Anda kerja gula, anda buat pakaian, anda beli gula,
ande pe ji foi la fo mo ye ni mo e ba do ala bi ba no do ni mo e inde foi te wa ni mo e inde na nye da go ti ka do ka ala ti so ka smaya ni mo e inde fana ami kono se ate ti so ni mo e inde Yesu ni bano yiru bija ay to ina ayamira corona asira so anga pe mo yana mo mino ba corona ni kando ni ya corona ni to bi ka fe ni mo ya te foite wanda ya to ala ce da ka zo ga masoda ya mai mafai kai kwanza manda kuni yar faruwa mandillahi baki bambiri de babu longa bende baze nambe na mwayaka ala bikamfe bambiri mi babu la baza mo herana Mama, don't get money for the bottom line. But I, Mama, didn't have it, and that's the way. We're going to move to the water in the mail. But I'm not for happy. Similia nilarabika totimoji lala pini abidi tofra suba feroro tauro simia jasofra bebekeneka lala pini abidi bibili baba dugubu ama do kala kala raso suma
Guru Kulubali Safu. Kaso sasana pe mayala marukara sanya puja na Safu. Marukara ordinateur amata lula. Editor masih marukara parala urusa Safui. Maruka saya alamat belum berjaga para lima joko jadi maruka parai. Kuma manga saya. Emu ya Safu urusa ini bisa dikerjakan. Na pasada. Urusa dikerjakan apa? Jika mau gaya mariai. Ini juga punya. Guru Kulubali Kulubali. Wakil. Sufi maruka kala jasa dia Amina. Oh. Saya Amina tu. Wala ismu. Wala. Sufi maruka kala kuma. Ayah siga kala me. Kala jere fo. Aw dan sɔrɔ ani ko. Haleluya. Ni ka ko bɛɛ lajɛlen. Assalamu alaikum. N kɔrɔ se bɔ a. N y'a f'i ye cogoya min na association an ka bɛn maaya la. An y'a sɔrɔ a sɔrɔli kɛra an ma hɛrɛ ye. N tɛna kuma jɛnya puisque kuma bɛɛ bɔra. N'i y'a ye n ye Muhamadu Magani ni Cheikh Sufi Adama Jansa n b'a ye ninnu dalen don dugu jukɔrɔ mais u bɛ ka min kɛ ɲɛnama ba caman bɛ yen u tɛ ka se ka min kɛ. Muhamadu Magani nin kɛnɛ in tɛ Usman Sefu Magani Hayidara ka kɛnɛ ye. Nin kɛnɛ tɛ Badara ka kɛnɛ ye. Nin ye Muhamadu Magani de ka kɛnɛ sabula ale de y'a kɛ ka ɲɛ ka taa o de kama n y'a jansa. O kɔfɛ association an ka bɛn mɔgɔya la bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fara koɲumani Dara kan ale min fɛnɛ ye an ka sababu ɲuman ye Dara n'a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n y'o olu jansa ka wari kɛ 20,000 ye n kɔrɔ se ko a ka d'i ma. Polisi minnu bɛ Cheikh Serifu Usman Magani Hayidara ka yɔrɔ la garibuko de don n ye 20,000 di olu ma. Gardi minnu bɛ yen secrétaire n ye 1,000 di olu ma. 4,000 jeliw ni alimateur ani télé olu bi jɛ o la Ala sago aw bonya a ka yafa. Voilà. Ni Sufi Madu ko ba muga ko ka bila suba ka bara kɔnɔ. Ka fɔ di a tɛgɛ fɔ Sufi Madu ye i bɛ ka ko daminɛ a bɛ cɛsiri la ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ. Kami ka sécurité. Voilà. Solo bɛ appel solo ni dɔ ka solo ko ka fɛ ka taa ko na fila fo ka foli di jama ma. Voilà. Iya kena jalan kalau bagi perkara, perkara cuci nak kasih masa bu, mesti dia perkara lagi. Saya orang ni nak berkelan mana kasih bono. Saya orang sebab macam tu bono macam ni. Ia apa dia nak kena kasih pada orang. Kita enjoy. Mana ya? Mana?
Sherifu Madani Vlaban. Sherifu Madani Takurunya Kelempekati, Jamanabi Wulinohi, Nay Yumapo Mohu Lakai, Ganai Yumanigile Korebu Kamakaitra Radi, Nikati Kati. Ikana tumani nduki sikija ondo ko wana nuna ni deli yerma nuna ni soro to kola kaga ke yofe mo yo kuma yela ma kai ke tashu Jadi ko bolo jala kuna ma jala bi boya jala nga jala manguna jala ko so nandara sigi misri tawla wa azbillahi min asitani min arasi wa nasiru wa sabiru ala bi ko jamana jala Abani bapa kuna naso nafana
Sani mun yi su da raya da kuma kana ko kana kuka je bushi kan su ga yela ye murju men go men ko ton darabo ki kuma men bo ke ta e nan nan galon diya Mamadou Togola di mardi Sirif Diatta frère Diatta wanani Sirif we doyeman dine kogulu Sirif de bolola Mazanye kelenge wahiro Flamanda lela kana dina ko yere ni kana bi mogo dina la anya Mamadou ko mira Mamadou tledo dina la ko woke no kawa ko la ko ga kungulo so Mamadou ba dina la ka kweka kwa fasoro katana ya apena o mato nabora dina la Apindio kanga sila maona ibu kame po sila bayama soro. Siripu manani yo example hirana ya. Ada ya mesali hirana. Utu bakwe misira ngono. Babo bagadaji posula. Kakla ka kwefuna araida ula kate wajudu. Na wajudu ke irani ni na bi tere na bi iba sura atifuya. Palangane bi fa ya palangane to gara pandara kurai mono. Ya Allah kota nyama mo se bi ka ba. Ni ala ko ko ni defiu ay fami bola o kasuru ala bola no na nyama mo se de ka fa no ko gamo de ala prema na ni kana bawo o tina bo na lo mai prema na ni kana ay la je mo tina na lo ma la je ayaji ya to yube aka to inatama aka kibarula se jamana hii kome amsarni kibarula jamana matuo ni anye biro ben fagami ya ngona ni ayo mapolio fu se dula adama donyu hakili ke kilinye nanga to fagaingo abi ala e malita ambeka jeka kangele fo kambe ni ve azumo ko yi Pues hay que publicar el ame. A veces no hubo lolo. Ne akomenga kawe. Koni jamana imara bahasa menga mo dodo. Jamana imbe tiempo.
mɔgɔw ko mun kelen bɛ la ni mɛnna muso bɛ ji de hali den ma a bɛ su de k'a d'a ma ala ko n'i ma jigin k'ale b'i ma yan asulu ko ta yi ni ce dɔw ko i ye bobo ye dɔw ko i ye sigibaatɔ ye dɔw ko kuma man di k'i b'a sɔrɔ k'i ye mɔgɔ jugu ye mais cɛ in ma an jaabi an ko baara o don na n tun bɛ kɔni bɔ yɔrɔ la n ye sigi k'a lamɛn a ye kuma dɔ fɔ k'a hinɛ don ne la ko jamana min ko dɔw bɛ yen ko ni ɲɛ dara kan yalima ko ni ko k'i b'a lakele k'i yɛrɛ bɛ maloya hɔrɔn de bɛ kuma ten Nani kana ay lajɛ vraiment oli fɔ Badara Ali ye o nana bɔ we k'a ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ a k'a bila la k'an b'a fɔ Ali ne nana nin kana fɔ ye ko mɔgɔ t'i fɔ Ala ko min sɔrɔ yan an ka ɲɛ Ala sɔrɔ yan i bɛ Ala ka baara min na an y'a sɔrɔ i kɔfɛ yan i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala fana b'i kɔ yan an y'a Ala sɔrɔ i kɔ yan wa an y'a Ala waleɲuman dɔn anw ko kuranɛ kɔnɔ ko alihamudulilayi rabbil alamin kalo de bɛ Ala ye Bravo, ne bɛ wuli fɛ o. Bravo, ne bɛ wuli fɛ tɔlɔ min bɛ taa. Ne bɛ wuli fɛ bravo. Ne bɛ wuli fɛ tɔlɔ min bɛ taa. Sebagai ulila, pada dia Usman mana hai pada dia, sebut berada, berapa libur ni, sebab berapa kalau kemani sirfulat petok, aku kemani pada ratok, aku kemani asosiasi anak pemaya petok, sebab aku di ayat dong aku kemani kelinya. Donso Soma Jinatigi Mori karamɔgɔw ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan kerecɛnw donso ŋɔnifɔla k'o fɔ olu y'a dɔn bi k'a fɔ Badara bɛ baara mun na jamana kɔnɔ ko baara ye maliyɛnw y'a faamu Badara ti yan mais a bɛ k'i lamɛn direct la ne denkɛ bɛ yan jɛn ta a ko sefukɛ kumakan mo f'i ye k'i ye masakɛ de ye k'i ye masaya kan fɔ bi sisan ko sokɛ mina ka na d'i ma i bɛ taa n'a ye Kati association an ka bɛn maaya la bɛɛ gansan ye olu ye sefu ye u tɛ se kuma na kɛnɛ kan segu ko ni Badara nana ka bɔ voyage la i yɛrɛ bɛna ka na mɔgɔ fila baro kɛ Badara fɛ ni mun bɔr'o la i b'a dɔn k'a fɔ ko i ni Ala ka mɔgɔba dɔ ye ɲɔgɔn ye ko u bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko Ala k'an mɛn nin na association an ka bɛn maaya la Bamako dɔrɔn tɛ ko ɲɔgɔnninkaw ka kɛnɛ mun sigira su in na u k'u mɛnna kɛnɛ sigi la mɛ ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ nin na k'a fɔ ko nin de ka ɲi Mali la Mali taabolo kɔrɔ de ye nin ye donso da sera a ma yan kɛnɛ kan
k'a fɔ ko n'i ye dugu o dugu sigilen Mali la n'i y'a sigi 100 o 100 95 i b'a sɔrɔ a fɔra ko donsokɛ dɔ de nana ka na tu tigɛ mɔgɔ tɔw ka sɔrɔ ka na fara kan u ka mɔgɔ tɔw bisimila ye mun ye diinɛ taafan bɛɛ lajɛlen bɛɛ de nana fara donsow kan u sigira ka kɛnɛ kan an ka Mali tun ka di o cogoya de la wa n b'a dɔn an ka Mali bɛ diya nin de bɛna kɛ Mali taabolo ye aw dansɔgɔ aw ni ko hakili la Serifu ni ne filila kuma na n bɛ hakili to ɲinikaw fɛ merci. Merci a tigɛ fɔ Serifu kɛ Mariam bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ dɛ kana tɔgɔ merci fɛ bɛnna a y'aw sigi sa dɔw b'a sigi a y'aw sigi a y'aw sigi a y'aw sigi Voilà, tout le monde a regardé comme la mission. Merci. Quand je viens de voir le bout de la caméra, il y a là-bas. Quand je viens de Soloma, pour le voir la Soloma. Issa Togola. Pour la papa, il y a la sécurité à ça. Pour la Soloma, pour le Soloma, voilà. Tout le travail. Aí foi já nessa nefa. Aí foi já nessa. Nefa aí foi já nessa. Hey, Jate Savalia. Voilà.